سورة الشرح. Ni ye ciden disi yiriwali o kofɔli sura ye. مكية. Makan sura don, a jiginna ka ciden to Makan sigi kɔnɔ. وآياتها A dakuruɲɛw jate ثمانية. dakuruɲɛ 8. نزلت A jiginna بعد سورة الضحى. O duha sura kɔfɛ, u bɛɛ da ɲɔgɔn kan. بسم الله. An ko sura fila in, o bɛɛ nana, u bɛ kuma ciden kibaruya de la dɛ. Ala ka ne mana kisi kɛ a ma. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. ألم نشرح لك صدرك؟ Ala ko ciden ma, yala an ma i disi yiriwa i ye wa, k'i disi fɛrɛ ko caman bɛ ku i la min tɛ ku mɔgɔ tɔw la dɛ? ووضعنا عنك وزرك. An y'i ka doni gɛlɛn bin ka b'i ma. الذي Doni min أنقض ظهرك. n'o kun ye i disi girinya, n'o kun ye kɔ girinya. Awa, jurumu minnu n'i y'a kɛ, i ma min kɛ fɔlɔ, Ala ko n y'a bɛɛ yafa i ye. Doni Ala sɔsɔkɔ in, awa, o de y'i ka doni ye lahara don na. Awa, lahara don na, doni min bɛ bɛɛ kan, o de ye i ka jurumu ye. Wa bɛɛ de b'i ta ta dɛ. Wa ciden ta, Ala y'o bin ka b'a ma, k'a ye min kɛ, a ma min kɛ, ale yafara a bɛɛ ma. ورفعنا لك ذكرك. Wa an y'i ka kofɔli fana kɔrɔta i ye dɛ, ciden sallallahu alaihi wasallam. Ala y'a kofɔli kɔrɔta. A mɔgɔ o mɔgɔ n'i tuubira, f'i ka seereya k'a fɔ batufɛn tɛ fɔ a la, i ka tila ka seereya ka danganiya k'a fɔ Mamadu ye Ala ka ciden ye. Bɛɛ silamɛya dɔnkan na, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, o fɔli ye ka wajibi dɛ. O ka k'i kɔnɔna na, i ka kuma n'a ye fana. Sali wele la, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, o bɛ fɔ minbaru sanfɛ kutubaw la. Kutuba tɛ ɲɛ n'i m'a fɔ, sali wele tɛ ɲɛ n'i m'a fɔ, salijɔ tɛ ɲɛ n'i m'a fɔ. Wa ciden kɔfɔli, n'a tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ, n'i y'a tɔgɔ mɛn, f'i ka sala kan k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam. O bɛ ɲini silamɛ bɛɛ fɛ. I ye ciden tɔgɔ mɛn, i ka sala ma. Ala ko an y'i ka kɔfɔli kɔrɔta dɛ. فإن مع العسر يسرا. I k'a dɔn nɔgɔya de bɛ fara gɛlɛya kan dɛ. N'i ye gɛlɛya gɛlɛya ye, nɔgɔya bɛ fara a kan. إن مع العسر يسرا. I k'a dɔn nɔgɔya wɛrɛ de bɛ fara gɛlɛya kan dɛ. A ye gɛlɛya kɛ kelen ye ka nɔgɔya kɛ fila ye, sabu a ye arabukan na, a ye alifilamu kɛ min na, o ye kelen in de ye. A y'a bɔ min na, o ye dɔ wɛrɛ de ye. Ko nɔgɔya de bɛ fara gɛlɛya kan, nɔgɔya wɛrɛ de bɛ fara gɛlɛya kan. N'i ye gɛlɛya gɛlɛya ye, i b'a sɔrɔ nɔgɔya fila de b'a nɔfɛ. Nɔgɔya dɔ kɔn'a ɲɛ, dɔ bɛ na kɔfɛ fana. N'i yɛrɛ degun na, kana lajɛ ko nin ye ko bannen ye dɛ. Ayi, a masa ye Ala ye, a kana ni nɔgɔya wɛrɛ ye. Adamaden bɛ degun waati dɔ la, ko bɛ gɛlɛya ka gɛlɛya ka gɛlɛya fɛn yɛrɛ ɲɛna, nin ko in tɛna bɔ nin na tugun. Sɔɔni sɔɔni, Ala bɛ se ka na ni nɔgɔya ye. Maa kana i jigilatigɛ Ala ka ko la. N'i bɛ gɛlɛya la, miiri nɔgɔya tɛmɛna fɔlɔ yanni gɛlɛya in ka na. I ka tila ka miiri fana ka jigi jigi ɲuman ta ni Ala ye k'a fɔ nɔgɔya bɛ nin kɔfɛ, nin bana in kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen, nin fantanya in kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen. O la, adamaden ka n'i nata tigɛ Ala la dɛ. فإذا فرغت فانصب. N'i tilala i ka diɲɛmako la, i ka jɔ Ala ye, i ka Ala bato. Tile fɛ, o ye mako ɲini waatiw ye, boliboli waatiw don, ko ka ca. Nka n'i tilala i ka diɲɛmako la, i kana su fana bɛ sunɔgɔ dɛ. I ka jɔ Ala ye ka bato dɔ kɛ Ala ye. وإلى ربك فارغب. I ka kani ka t'i mari ma dɛ.